Nɔnɔ Mixwell k'o kɛ tapioca la, ale de bɛ kɛrɛmu an da sa. Ne nin an bɛ ji litiri 1 bɔɲɔgɔnko k'an ka da kɔnɔna na, ka kɔgɔ k'a la. I bɛ kɔgɔko in kɛ k'a bɛn i sago ma. Ni ji in wulila min kɛ, an b'an ka tapioca ta, an b'a kɛ a la, an b'a lamaga ɲɔgɔn na k'a to yen nɔ a ka wuli miniti damadɔ, miniti 5 bɔɲɔgɔnko. Ne ka tapioca in filɛ nin, n'a mɛnna ji la, a b'a fɔ de k'a bɛ yeelen. Ayi, farafinna tapioca tɛ o, la Côte d'Ivoire tapioca tɛ. O de y'a to barika bɛrɛ t'a la. Miniti 5 tobili kɔfɛ, an b'a bila kɛrɛfɛla la ka barama bugu a da la k'a to yen nɔ a ka funu ji in kɔnɔna na. N'o kɛra min kɛ, an bɛ sɔrɔ ka n'a ta sa k'an ka Mixwell kɛ a la. Ne ka tapioca in ye Inde tapioca de ye. Ne ni ma nɔ a ka fɛgɛ. N'i ko k'i b'a tobi tobi cogo sugu dɔ la dɔrɔn, a bɛɛ bɛ yeelen. An bɛ Mixwell k'a la k'o ko in kɛ k'a bɛn an sago ma, k'o ni ɲaami ɲaami a la, ka sɔrɔ ka n'a sukaro ko jateminɛ. Ni sucre vanille ka di ye, i bɛ se k'o ni fana k'a la dɛ, nka ne ma n yɛrɛ bila o bɛɛ la. Ne ni ma nɔ tapioca de ka di sa. Aw bisimila.